Ambalmao Auni Nyantuma, Abalamso Madame Cissé, Ramata Sissoko, Tante Rakabo, Atlanta, États-Unis. Bien Alamsado et jeudi, mai kalot le follow le 1er mai 2025, Kamalien Befo Malikono, Animalikoka. Babarat Modola ni débat au béquet, comment doit former mes grignons, moi je me suis dit que tout le monde la terme d'obé, il faut qu'on gagne, faut malien encore famille. Ou là, ni comment be forme, démission de la femme, car c'est qu'à aller débat au caca, même à des bas âges, allons nous démissionner l'amandou. Bon, il y a surtout des débats avec un akem, on y a, mon spécialiste ou domaine na. Am nous spécialiste am se ka nyefo bomana na chwa wala mi au ka famo o la se ka ahaklidu ka akuma aka. Bon, avec un débat mais ka fo kube ka constitution, loi organique, loi ordinaire. Parce que tu ogane do aka giri mo ko la en réalité fait on do mi be ka se ka famo. Ngome fe ko de faran fashi aka famo donia. Par exemple, il y a ta c'est constitution koray didi sharia sumba jamana don ben kando di do. Mina be bena ka fo ambe jamana mara ni tabule ni ka ambe beninga o la kelet na china mo ni nyonche parce que na jatema jamana be si pour que mo ka ben droni ben du o la ko benkan ni o benkan ta sesa avec papier de mi sebeni be ka kono sebeni hakilna kuma droni mi seba kono benkan be sebendi benkan mi be seben ab fo ma ko loi ko sharia am tani tabulo mi mais ta pour ko loi organique ani loi ordinaire. Yoro ni benkan koni sebala fen de be seba kono abe be minkan o kuma dron ni loi sharia de be seben sharia sumba kono do loi be sebe constitution kono pourquoi be fokele ma loi ordinaire pourquoi fokele ma loi organique ordinaire ko dro femi normali o ko na nye fen do sebe sesa ambe benaka ka foko malien be ka candidat ka duni constitution ba fo le droit au petit déjeuner. Chaque malien a droit à manger le petit déjeuner. Malien ou malieni wala mali du koloka ika hake do daraka ka di ma dongo sokoma mais ni ko daraka berita do be saka fo ngomi do be saka fo moni do be saka fo furufuru be saka fo takula ma fa do gawo be saka fo ko atoko de série do nyon série ka situlu kala koloka ni ube buguni do dugo be na ka réalité do mais loi organique obina de ka faran fashia ka fo awa nango daraka anga me daraka sugu jumema o daraka ngomi furufuru wali moni do mali ba fo ko constitution afo kanga daraka du loi ordinaire ba fo daraka sugu jume aka ke nyon wali malo parce que o de ban fi mais loi organique de bina faran fashia ka fo na fora daraka aba fo ko buru de berde ou be mayonnaise de no te afora ngomi ani furufuru do tu vois que loi organique ate constitution soso ate sharia sumba soso abaka kuma faran fashia di aba yira wala de ka fo nu ko lu akona taw kunlu nyakami aka famu kanye aba sra do mo wasaka sika sura suro aba saka fo ango ngomi andi furufuru ga ni bi botumutu avec takula ni takula ma fay parce que o de bulu fi do l'orgo organique bi fin de nyefo walsa jamana de on kana seka fili ka seka loi interpréter ka seka loi faran fashia ka no ayubulu. Donc constitution ça y a chumba au comme papier de sebena gafe do kerami malien bebe da ka famitani ni Israël loi koro tableau du même kono loi ordinaire koro mi aba nyefo o tableau mi ba kono assemblée kono député o munu mogo de uta ka buka village la bebe tani ka mogo de tumuto ka be mogo do chi gaw ko be do chi kai ka be do chi muno be do chi parce que na foro dara ko kuma ka foyi beka ngaki ni yoro sora dara kala tumtu ba fo aw ko moni ta on fende takula di ba on fi kai ka ba fo aw ko ta nyone ba on fende bebi na ni tay pour que jamana de on ka ben fendo kan mimba to kelete chaya do na fora ko loi organique korodro o koray a faran fashira ka do de faran fashira ka walsa do ka bo solila do normalement o yere ka nganya fo mo ye mo ko kan o famu do na ya famu constitution ba fo am be kan ga kani daraka duni loi ordinaire ba fo daraka duni aka ke nyoni malo parce que o de ban fi mais ta loi organique ba yira ka fo nyoni malo doronta de ngomi adi furufuru abse ka ala faran fashot ka fo mais ni bi boni yore la ko mi nyoni furufuru te ngomi ni furufuru te am se ka ke nono nyogome nono e ni bi bo kidal parce que c'est un kete ka to ka désert là donc loi organique keradi ka maw faranyon ka fe on faran fashia ka mo hakili dela whatsapp beka se ka famu a fora ko beka daraka du ko ifa daraka sugu jume abeke chugo di whatsapp jamana de on se ka nyogo famu ka faranyon ka no ay fameli dama akan ben senre awni chawni baraji